Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko juwe kalo tile 24 tɛmɛlen Mopti mara kɔnɔna na Amadu Kufa ka mɔgɔw olu ye karamɔgɔ dɔ enlever ni ka taa a bɔnani na. O karamɔgɔ masinama in ale ka wajulu tun bɛ ka taa ko bɛn kana Mali la ani ko Mopti marakaw k'u kana sɔn ka tugu Amadu Kufa ka mɔgɔw kɔ ko ka d'a kan k'a fɔ u bɛ kɛlɛ min na silamɛya kɛlɛ tɛ. Ayiwa o sababu de la Amadu Kufa ka mɔgɔw nana ni ka enlever ni ka taa bɔnani na. A yirala k'a fɔ ko nin tɛ olu ka kɛwale fɔlɔw ye. A yirala k'a fɔ ko uti kalo san 2015 kɔnɔna na k'u ye karamɔgɔ dɔ fɛnɛ enlever nin cogo kelen na ni ka t'o faga. O ka wajuluw fɛnɛ tun bɛ nin taabolo kelen de kan ni k'a fɔ ko maaw kana na tugu Amadu Kufa ka mɔgɔw kɔ ka d'a kan Amadu Kufa ka mɔgɔw b'a yira k'a fɔ de k'olu bɛ fulaw ka intérêt de défend ko k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ u b'u yɛrɛ ka intérêt de défend. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko dimanche don tɛmɛnen aéroport international de Bamako la yan nɔ gouvernement ka hejikɛla kunfɔlɔw olu y'u ka départ ta ni ka taa Makan walasa ka taa heji kɛ. O départ fɔlɔ taara 16h wagati u mɔgɔw tun bɛ maa 268 de la. Kɔnvoi fɔlɔ taara 16h wagati kɔnvoi filanan o taara 21h wagati. Ayiwa a kɛra an ka minisiri tun bɛ yen nɔ min bɛ affaires religieuses ɲɛma ani Mamudu Diko ani centre islamique président olu tun bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ye dugawu don kɛ walasa ni maa masinama ninnu bɛ se ka taa hɛrɛ kɔnɔna na cogo min na ani ka segin hɛrɛ kɔnɔna na cogo min na. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.